Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fanu, asomɔgɔw bɛɛ, ko n'a sira hɛrɛ la, n'aw sira hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la. Inch'Allah, c'est la voix de Maître Badra Aliou Badini di sabali kan Inch'Allah. A ka karamɔgɔ cɛ, dɔw ka maître, dɔw ka professeur, dɔw ka directeur, dɔw ka suyuku. N'o de ye Maître Badra Aliou Badini di sabali kan Inch'Allah. K'a to Burkina sigira ye, Ala ka diɲɛ ye. An bɛ bɔ nin wagati in na ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka faniw bɛɛ lajɛlen ma sur les YouTube, les réseaux sociaux. An b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A diyara an ye, a bɛnna an ma nin wagati in na an bɛna bɔ nafila dɔ ye k'o cari diɲɛ na k'o cari bɛɛ bolo n'o de ye nafila min i mako jɔra fɛn fɛn na Ala ka dugukolo kan. Nafila nin kɛ i ka zikuru ninnu kɛ komi a fɔra cogo min na a sɛbɛnnen bɛ cogo min na. Nin recette nin ni nafila nin an b'a dafalen jigi an tɛ fɛn foyi dogo Ensemble pour réussir kanubagaw o ni Badara yɛrɛ kanubagaw réseaux sociaux sanfɛ k'a daminɛ YouTube sanfɛ fo ka taa se i n'a fɔ o la a bɛ se ka min miiri aw ni ce dɔw fa dɔw den dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin dɔw kalanden dɔw kalanfa dɔw kɔrɔmusow dɔw kɔrɔcɛw n'o de ye ne yɛrɛ Maître Badara Ali Badini di sabali kan Inch'Allah. An bɛ bɔ ni nin ye nin wagati in na k'o cari k'a di diɲɛ bɛɛ ma ko diɲɛ bɛɛ k'a ta k'a mako dilan. Nkɛ jaga bɛ ko bɛɛ la o jaga tɛ ko ko ra a ma caya fɛn fɛn n'o cayara i bolo ka ban o ye diyagoya ye k'u jaga bɔ i n'a fɔ silamɛya y'a fɔ cogo min na ni nafolo cayara nafolo jaga bɔ ni bɛgɛnw cayara bɛgɛn jaga bɔ ni siman cayara i bolo siman jaga bɔ ni dɔɔni yɛrɛ cayara i bolo dɔɔni tɔgɔ le ko dɔɔni dɔrɔn mɛ ni e y'a dɔn fo ka taa i mako sɔrɔ a kɔnɔ sisan minnu tun ka ɲi e bolo e t'o di mɔgɔw ma o fana ye jaga dɔ ye donc Ala k'a to an ka kɛ ɲumanw kɛbaga ye sanga ani wagati bɛɛ wagati ani sanga bɛɛ Inch'Allah ka bɛɛ fo an b'an faw fo ka an baw fo ka an kɔrɔw fo ka an dɔgɔninw fo ka ban ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ Ala ka dugukolo kan qui est prince ainsi on vous appelle u b'a wele cuisine na excusez-moi an bɛ kumana denmisɛnninw de fɛ donc o ye diyagoya de ye an ma sanga ni wagati bɛɛ an bɛ jaga bɔ Ala ka an gɛrɛsɛgɛ fɛn fɛn na Inch'Allah an b'u jaga bɔ donc lɔnni yɛrɛ jaga bɔtɔ filɛ aw ma cɛ tɛ Ala ka dugukolo in kan k'i bɛ n'i ta i mako dɔ la Ala ka dugukolo kan mako o mako i y'i sɔrɔ hami o hami y'i sɔrɔ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ b'i ra a kɛra musoko jɔyɔrɔ ye o a kɛra voyage ye i bɛ fɛ ka taa tubabu jamana na papiyew dafalen tɛ o ou papiyew dafalen don wariw tɛ yen o transport tɛ yen ka taa o walima a kɛra i ka diplôme b'i bolo i bɛ fɛ ka taa baara sɔrɔ baara tɛ ka sɔrɔ mais diplôme b'i bolo i ka diplôme yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ hali patron yɛrɛ kan DG ka diplôme kan walima o bɛɛ kɔfɛ ele yɛrɛ ye maa dɔ ye i ye magasin dɔ dayɛlɛ i bɛ ka jago kɛ o kɔnɔ mais a tɛ ka marché hami o hami walima entreprise dɔ de bɛ i bolo i bɛ ka o entreprise dayɛlɛ san caman e ka wari bɛ ka tiɲɛ a fɛ mais e tɛ ka foyi sɔrɔ Badara ko Badara Badini di sabali kan ne de ko a ye nin baara n t'a yafa maa min bɛ sɔn ka nin Ala tɔgɔ nin baara k'a ma ɲɛ i sago ma kɛ i ka laɲini i y'a baara komi ne y'a f'i ye cogo min na ka taa ban i mako ma sɔrɔ i ye n sutura n'i ye n sutura n t'a yafa i ma diɲɛ kɔnɔ fara lahara kan n'a ma ɲɛ bɔ dɔrɔn i ka yɛlɛ YouTube sanfɛ i k'a bila commentaire kɔnɔ k'a ma ɲɛ recette nin an b'a dafa di fɛn den kelen t'a jɛ an b'a complet bɛɛ di aw ma c'est vrai an bɛ réseaux sociaux de sanfɛ Ala tɔgɔ dɔw bɛ yen an tɛ se k'a complet di parce que adamadenw tɛ kelen ye adamadenw fana ŋaniya tɛ kelen ye maa ɲumanw bɛ yen mɔgɔ jugu fana bɛ yen sitana bɛ se ka don i ra k'i bila i bɛ kojugu kɛ mais nka i tɛ mɔgɔ jugu ye olu fana bɛ yen mais mɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ yen olu tɛ kojugu kɛ o tɛ se ka kojugu kɛ wa sitana yɛrɛ bɛ siran olu ɲɛ Ala k'an kɛ o jɔnw ye i ka nin baara bɛɛ k'i mago ma dilan bɔ dɛ i ka commentaire bila i k'a jira k'a fɔ Maître Badara an tun lamɛnna mais tiɲɛ yɛrɛ la n m'a lɔn fɛn min y'a to n kɔni y'a baara komi i y'a fɔ cogo min na
mais ne sago ma sɔrɔ ne ka laɲini ma sɔrɔ nin ka di Badara ye kojugu erreur minnu bɛ yen n'a bɔra Badara la diɲɛ na bɔ o kalama erreur ninnu n'a bɔnnen bɛ e yɛrɛ de kun na i n'a bɔ o kalama i n'a faamuya siɲɛ wɛrɛ a tɛ kɛ nin cogo in na mais fɛn kelen ye tiɲɛ Ala b'u dɔn Ala kira y'o dɔn Badara n'a k'a bɛ fɛn min di fi sabilillahi wa rasulihi Badara a tɛ foyi dogo Badara b'o o dafan ta ten k'a di aw ma cew ka sigi n'a yɛrɛ ye fɛn dɔw b'an bolo tiɲɛ b'u la mais fo ka an faga an mako tɛna jɔ a ala tɔgɔninw na an tɛn'u baara tuguni ala tɔgɔnin tɛ yen quoi a yafa n ma ala ka yafa n ma kira bonya kosɔn ala tɔgɔnin tɛ yen mais ala tɔgɔ dɔw bɛ an bolo kabini an ye wagati minnu sɔrɔ ala sɔnna ka an sago bɛɛ lajɛlen don an tigɛ an tɛna sika ka se olu tɔgɔ ninnu ma tugun mais munna an b'o mara an bɛna mara jɔn ye an denw kɔni tɛ ni den mago t'i ka cɛn min na i mɔden kɔni tɛ i tulomasɛbɛn kɔni o kuma tɛ donc an bɛ ka fɛn o fɛn di aw ma yan o bɛnnen bɛ tiɲɛ de ma o ye ka aw yɛrɛ mago dilan alhamdulillah an bɛ aw deli an bɛ ban ka aw deli a ye sabali a ye abonné an ka YouTube sanfɛ a ye abonné n'aw abonné na a kana ɲina a ye notification like bouton den dɔ bɛ yen ni abonné na ka ban abonnement n'i y'ale bouton digi ka ban bouton sɛbɛn wɛrɛ den dɔ bɛ bɔ like n'i y'ale like bɛ n'i y'i bolo la o bouton kan bɛɛ an bɛ ala tɔgɔ bila an bɛ video kɛ i ɲina ma hali ni connecté tɛ n'i nana connecté tuma o tuma i b'o o video sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ donc o bouton a y'o digi o de ye ko k'a like an b'aw deli a y'an ka ala tɔgɔ ninnu a y'a partager an ɲinw ani an juguw silamɛw cɛman a n'a musoman o bɛɛ ka se ka ala tɔgɔ nin dafalen sɔrɔ k'a ta k'u mago dilan n'o kɛra bɛɛ an bɛ baraji sɔrɔ wa aw ka baraji ka ca ka tɛmɛ anw ta kan n'an bɔra yen an bɛ aw deli a y'a kɛ ala kama a kira kama a kana sɔn tuma si ka an ka ala tɔgɔ ninnu ta ka mɔgɔw nanbara n'u ye k'u escroquer k'u arnaquer n'a ye i bɛ ala tɔgɔ jigin tuma dɔ la réseaux sociaux sanfɛ i bɛ tila ka taa a mankutu mɛn dɔw ka groupew kɔnɔ walima dɔw ka pagew kan walima hali tuma caman yɛrɛ i bɛ taa tila k'a ye tuguni YouTube sanfɛ walima Viber sanfɛ vraiment o bɛ kuma dɔw fɔ a sanfɛ e yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka est ce que e ka ala tɔgɔ kelen in don wa o kuma de nana ka caya ten wa tellement maanifinw ja ka gɛlɛn ala la o bɛ nkalon sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a la ala tɔgɔ kan kamasɔrɔ ala tɔgɔ yɛrɛ tigi a m'o bɛɛ fɔ o man ɲi maa minnu ka waleya ye o ye k'u ka sabari ala kama ka sabari ala kira kama u k'u yɔrɔ dabila sabi ko cɛjuguba de don n'a danga a y'a kɛ to n'a danga wulili kama diɲɛ yan tɛ fo lahara i tɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ dɛ i ka diɲɛ bɛ tiɲɛ i bɛ taa tiɲɛ lahara fana a ye sabali a y'o dabila alors n'an bɔra yen an b'a fɔ aw ɲɛna maa o maa bɛ yen ko o ye Badara kanubaga dɔ ye k'o ye Ensemble pour réussir kanubaga dɔ ye k'u ka sabali an bɛna numéro min bila ko WhatsApp lo a ye numéro nin ta a bɛ don WhatsApp kɔnɔ n'a y'a télécharger a ka téléphone kɔnɔ ka ban a ye yɛlɛ WhatsApp sanfɛ ni a bɛ fɛ ka ɲininkali minnu kɛ a y'a kɛ vocal ye walima a y'a kɛ message ye hali n'a ye kalo kelen sɔrɔ lon dɔ kɔnɔ Badara bɛ bɔ ka aw jaabi sabi mun na an tɛ se ka bɛɛ jaabi lon kelen wagatinin kelen kɔnɔ maa minnu bɛ messagew bila ka d'a ma ani vocal minnu bila ka d'a ma tile kɔnɔ ka ca message 400 500 500 ye vocalw fana bɛ ten bon adamaden kelen dabara kelen i tɛ se ka ninnu bɛɛ jaabi lon kelen dɛ i b'o jaabi dɔɔni dɔɔni o kosɔn minnu bɛ ka ɲininkaliw ni kuma caman bila ka d'an ma an ka WhatsApp kɔnɔna na an tɛ se ka kɔn ka caman jaabi joona joona wagatinin kɔnɔ mais n'a sera yɔrɔ dɔ an bɛ bɛɛ jaabi ni kuma faamuyana Badara b'a fɔ k'a k'a kɛ to a y'a kɛ to mun na sisan a kana sɔn k'an wele appel video la u b'an ka baara gɛlɛya an ma kojugu a kana sɔn fana ka appel vocal fana kɛ anw fɛ o tɛ bɛn an ma a fana kana sɔn tuma si ka an wele appel direct nin bɛɛ b'an ka baara gɛlɛya an ma parce que baara dɔ de don tuma caman an n'u bɛ kɛ direct la tuma caman an bɛ direct de la bon ni mɔgɔ bɛ direct la ka ban a bɛ se ka miniti 60 sɔrɔ miniti 70 tuma dɔ miniti 95 yɛrɛ a tɔ tora miniti 5 dɔrɔn a ka video bɛ télécharger
a bɛ ala minɛ ka appel kɛ dɔrɔn a ka video bɛɛ bɛ bloqué ni video bloquera ka ban i b'a ye a bɛ sɔgɔ ka daminɛ à zéro consommation man nɔgɔ kumakan yɛrɛ man nɔgɔ depuis là on a 10 minutes 11 an bɛ taara hali bi peut-être yan'an bɛ tila ni émission na an bɛ 15 ou bien 16 minutes sɔrɔ bon kuma dun man nɔgɔ a bɛɛ b'a dɔn kuma man nɔgɔ surtout an dun fana an si birintira dɔɔni hali n'an ma kɔrɔ ka se au niveau ma an kɔni kɔrɔla Jafara ko ten ko an kɔrɔla ko n kɔrɔla mais n ma kɔrɔ ka ɲɛ donc a ye sabali ala kama a kana sɔn k'o kɛ an na a ye appel ninnu dabila a ye clean a ye message bila a sɛbɛnni walima a ye vocal bila a kumakan vocal laman an bɛna lamɛn hali ni kalo kelen don wa an b'aw jaabi jama de ka ca an kunna an tɛ se ka bɛɛ jaabi lon kelen mais minnu bɛ fɛ ka an wele ko an ka kuma n'olu ye terre à terre joona joona kɔnɔna na n y'a tugu n y'a wa an tɛ o ɲɛ a y'o dabila donc n'o yɔrɔ faamuyara an b'a fɔ aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na aw baraji an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn su ani tile an bɛ nin dafani di aw ma bi sisan a y'a baara dɔrɔn ni nkalon don ni tiɲɛ don a ye bɔ k'a sariya kɛ a tiɲɛ yɔrɔ n'a ka d'a kana bɔ mais n'a y'a baara n'a ma jaabi a ye bɔ k'o fɔ a ye bɔ k'o fɔ walasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Badara ye nkalontigɛla ye Ensemble pour réussir ɲɛmɔgɔw ye nkalontigɛlaw ye bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi anw na donc an tun na kɛ nkalontigɛlaw ye a ye jateminɛ ta an bɛ fɛn minnu tiɲɛ di aw ma YouTube sanfɛ yan malgré réseaux sociaux lo mais a b'a ala tɔgɔninw ta ka taa baara k'a nafa sɔrɔ ka wari sɔrɔ fo ka tila ka na Ensemble pour réussir payant ninnu sanfɛ ka wari sara ka don groupe la u b'a jira k'a fɔ k'an tɛ nkalon tigɛ la groupe san joli ɲina hali bi ɲɛfɛtaga de bɛ yen bibi na a daminɛna groupe kelen ko Ensemble pour réussir mais bibi na n'an k'an b'a jati a bɛ taa fɔ groupe 20 ani kɔra u b'a jira k'a fɔ k'an bɛ tiɲɛ de kan n'o tɛ san joli ni tiɲɛ ko tun tɛ i b'a sɔrɔ sisan groupe nin datugura mais komi tiɲɛ de b'a la o de y'a to hali bi a bɛ sen kan wa dɔ de bɛ ka fara a kan dɔ ti bɔ a la kaliban ka aw lasɔmi ko a kana siga dɛ kalanbulon ninnu dɔ de bɛ fara a kan don o don mais dɔ ma bɔ a la ka ye savant en privé zulmaniya bɛ yen tabdil ni mutakim tabdilu ani samiru ani batuta ninnu olu de bɛ partager ale sanfɛ o kɔfɛ savant nuraniya en privé fana bɛ yen o yɔrɔ nin sanfɛ kunfaya kunnu dɔ bɛ jigin n'i y'a baara tile 2 3 dɔrɔn a bɛ jaabi mais kama sɔrɔ alors jurumun t'a la ala tɔgɔ nɔgɔnin baara ko t'a kɔnɔ o kɔfɛ Ensemble pour réussir yɛrɛ o fana ka bulonda b'a kɔnɔ o yɔrɔ ismu nuraniya lo bɛ jigin yen su ani tile jurumun t'a la i la fɔ i ka hɛrɛ wa n'i sinsinna kan i bɛ arijɛnɛ sɔrɔ an kana ɲina o kɔfɛ siril mutakimu bɛ yen ni i bɛ fɛ k'i ta juru sara i jugu la o baara o kalanbulon bɛ yen a kana ɲina savant fɛnkɛ a tɔgɔ bɛ di cɛ 30 bɛ yen ka cɛ 30 kalan k'a faamuya o kɔfɛ turabu bɛ yen turabu kalanyɔrɔ k'a faamuya o kɔfɛ ilmul ramlu bɛ yen n'o de ye turabu ye b'u faamuya fana o fana bɛ yen o fana kɔfɛ kalanbulon wɛrɛ bɛ yen n'o de ye cas mystique arabiya ka waati min ci cogo dɔn k'a baara cogo dɔn o fana kalanbulon b'an bolo kalanbulon minnu bɛ yen a ka ca kojugu o bɛɛ kɔfɛ ya cours arabe ya cours français ya cours anglais ya cours ango etc etc hali ka arabukan kalan k'a faamuya ko ɲuman ɲɛ ka kuranna kalan k'a kɔrɔ fɔ o bɛɛ kalanbulon b'an bolo n'o ye tafsirul Qur'ani olu bɛɛ bulondaw bɛ yen automatiquement an b'aw fo ok n'an tilara ni ala tɔgɔ ni ɲɛfɔli la ka ban a y'a hakili to an bɛna message bila an bɛna commentaire bila video nin jukɔrɔ ka numéro bila numéro de WhatsApp mais il suffit seulement a bɛ ɲininkali de kɛ vocal walima message n'i bɛ fɛ ka kalanbulon ninnu sɔrɔ i ka kan ka tɛmɛ sira minnu kan an bɛna o ɲɛfɔ aw ye mais message ou bien vocal ni min ye appel kɛ n b'o tigi bloqué wa i bloqué tɛ foyi tiɲɛ ne ka ko la i yɛrɛ b'o dɔn k'a dabɔ ka adamadenw mago dilan ani n bɛ fɛn wɛrɛ ɲinina o ko nɔfɛ ayi ala bɛ ne ta bɛɛ ɲɛnabɔ n ye donc a y'a janto o la alors ni recette nin a bɛ baara cogo jumɛn nafila lo jogo 2 nafila jogo 2 nin jogo fɔlɔ n'i ye fatiha kalan ka ban i bɛna suratul ikhlas kalan n'o de ye suratul ikhlas kul huwallahu ahad i b'o kalan fo ka taa s'a dan na kufuwan ahad i b'o kalan siɲɛ 15 jogo 2nan n'i wulila ka jɔ n'i ye fatiha kalan siɲɛ 1
i bɛ al-mu'awazatayn kala n'o de ye sura laban 2 ye Qur'ana kɔnɔ n'o de ye birabil falak wa birabil nas i b'o kala siɲɛ 15 donc n'i y'a jateminɛ sura ninnu ikilasi ale de mu'awazatayn 15 a bɛ taa bɛn 45 ma mais nka sura kelen kelen bɛɛ kalantɔ i nafila kɔnɔna na i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim ka sɔrɔ ka kura sura kala n'i tilara n'i sigira n'i ye salam bila ka taa ya kala ka salam bila i fɔlɔ bɛna min kɛ o de ye astaghfirullah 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 siɲɛ 1000 siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 n'i tilara o la i bɛna sɔli kɛ kiraba in ye n'o de ye sɔli jumɛn ye allahumma sɔli ala kashifil ghumma i b'o fana wuridi siɲɛ 1000 siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 n'i tilara o la sisan i bɛna ala tɔgɔ yɛrɛ sama n'o de ye jumɛn ye ya kashif ya kerim ya allahu ya shakuru ya fatahu me shawaka ya keshifu ya kerim ya allahu ya shakuru ya fatahu i b'o wuridi siɲɛ 1000 ani siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 alors n'i tilara o la sisan i bɛna ruhaniya ninnu tɔgɔ wuridi tɔgɔ jumɛn ni jumɛn ni jumɛn a fɔlɔ ya karama ya ilu siɲɛ 1000 ani siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 dama yira n'i tilara o la ya ahlala ya ilu o ye ruhaniya wɛrɛ tɔgɔ ye Allahu ka ruhaniya de y'o ye i b'o fana wuridi 1000 siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 n'i tilara o la i bɛna ruhaniya sabanan wele n'o de ye ya shamsa ya ilu 1000 siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 n'i tilara o la ruhaniya le dernier ruhaniya o tɔgɔ ye ya fatafata ya ilu i b'o fana wuridi siɲɛ 1000 siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 n'i tilara ale la ka ban wuridi tɔ nɔgɔyara i bɛna solatul fati wuridi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يبو فنا وردي شيطان أني كلندرون ني كلارا راسيسنا ابن كولونيان وردي كولونيان نيجمع أهم سكاكون الله أن يشون يبو فنا فو شيطان أني كلندرون بارا جيجلا ني كلارا راسيسنا ibe bama i b'a sarakati bɔ nɔnɔ kɛnɛ caman ba ale ni ŋɔmi galette o fana caman ba i b'o saraka bɔ a siɲɛ 1 a b'i mago dilan a siɲɛ 3 a b'i mago dilan a siɲɛ 7 a b'i mago dilan a siɲɛ 11 kabako i mago bɛ dilan fo ka ko wɛrɛ dilan a da fɛ donc Badara sɛgɛnna kuma na n bɛ n dantigɛ yan ala k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ numéro de WhatsApp ni après les vidéos a bɛna numéro de WhatsApp ye an ka commentaire kɔnɔna na aw bɛɛ aw ni ce aw ni faamuyako ɲuman asalamu